ale ma gere akoyi aya digu ko angata ata se dro asna ki fili unyete ni ka manunu ke dugula wabaw o kɛra sɛbɛnga kasara ye wa o kɛlen waati min kɔni na dugudenw bolila kana ni ma kofɔlen ninnu minɛ nka min yɛrɛ ye marafa dogo a ka gilegi jukɔrɔ ayi ale sentigɛ ka teli ni mototigi ye ale ye senfa biribiri a y'o kɛ koyi waati min na a ye senfa biribiri k'o kɛ min kɔni ye maatɔ minnu sɔrɔla u y'o olu minɛ k'a di fɛn min ye gendarmew ma gendarmew olu yɛrɛ nisɔndiyara koyi bari sabula u y'a jira k'a fɔ ko min kɔni ye nin dugu sigibaa mɔgɔw kɔni ye k'u hakili b'u yɛrɛ la k'u janbe u yɛrɛ la wa o kama min y'a to maa minnu ni olu tun bɛ ka na ŋaniya juguya ale kɛ n'o ma se ka sira sɔrɔ ka ɲɛsin nin wale in kɔni ma waati min na u minɛna ka di gendarmew ma gendarmew waati min na maa kelen na ale sɔrɔla fɔlɔ u ye ɲɛfɔli kɛ koyi ko y'an yɛrɛ duguden dɔ o sen bɛ a la maa kelen ale b'a la wa ko o kama min kɔni ye mugu jugu ye olu tun minɛ o don u ye ɲɛfɔli bɛɛ lajɛlen kɛ u ka ŋaniya juguya ɲɛfɔli u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ ni k'a ban pewu baaraw kun bɛna don cogoya min na ani u bɛna bɔ cogoya min na k'u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ gendarmew ye olu fɔra ko aw ni min ka kan o bɛ di aw ma koyi bari sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin yɔrɔ kofɔlen in yɛrɛ la min ye sayi fɛn min ye maatomo ale sira kan ko min ye mugu jugu ye dɛ ko kɔni ko an bɛ waati laban min na ko o bɛ ka don yɔrɔ kofɔlen in na dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ o kama dugudenw hakili b'u yɛrɛ la u hakili bɛ u ka dugu la maa o maa k'i bɛ taa ŋaniya juguya kɛ fara ɲɔgɔn kan olu b'o kɛ koyi e ka ŋaniya juguya o bɛ segin i yɛrɛ ma o kama nin maa kofɔlen ninnu min kɔni ye u ka kɔlɔn jugu a yiri karila u yɛrɛ kɔrɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi u bɛ gendarmew ka bolo ka kɛ ni nin waati nin tun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an y'a bɔ si ka bɔ le ci kan ale bolo Dolo a ye nin maana i bonya b'a la. A diyara n ye. Wasu ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi. An ka bɛn silamɛw ye. Kulubalilakaw ka Fatumata Jara Morikɛ Sisoko ni e y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo don a don min ye baramuso info n bɛ ale ta min kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seku Bagayogo ale kumana a ko di u ko an ka taa min kɔni ye Bajangara ale tarakasa cɛw la an ka taa a ko min kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kunungo min bɛna alamisa min ye février kalo ale tile 23 tɛ wa o don ko min ye dugu min ni a bɛ fɔ a ma ko Kani Bɔnzɔn ko ninjuguya walekɛba kulu marifatigi danbɛlɛkew k'u ye bali ka cun u ye o kɔni kɛ nin dugu in na dɛ nɛgɛ kaɲɛ 17 tɛmɛnen kɔ ko min kɔni ye bolifɛn senfilatigi caman ni u kɔni ye u suru ka bali ka don k'o kɛ nin dugu kofɔlen in na wa ko ni ye Kani Bɔnzɔn yɛrɛ ta k'a lajɛ k'a ni Bangasi cɛ a tɛ tɛmɛ kilo 14 kan o kama ko min kɔni ye nin dugu kofɔlen a bɛ waati dama dama bɔ ko dugukɔnɔmaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin dugu kɔnɔma ninnu ko min ye siganamaw ye k'u bɛ fɛ ka zolen k'o da nin dugu in kɔnɔ koyi wa o kama k'u ye wele ani welewele u y'o da jamana kolatigɛlaw ye o kama u ye wele ani welewele k'o da jamana ɲɛmaw ye ko a ko bɛɛ lajɛlen kɔni n'a ta ko ma se ka bingani wale k'o bali min kɔni ye alamisa tɛmɛnen koyi wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko waati min na nɛgɛ kaɲɛ 17 u bɛ dana gosi min kɔni ye Kani Bɔnzɔn ale dugu yɛrɛ kɔnɔ ani min kɔni ye Bajangara tarakasacɛw tɛ wa ko u ye bali ka cun kɔni kɛ ka don ni min ye Ala subahanahu wa taala tɔgɔ barikama ye k'a fɔ ko Allahu akbar k'u n'o caman de donna ko waati min na u donna nin dugu kofɔlen in na k'u m'a bila daa girindala koyi min kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya dun ka fa jiginɛw u ye taa de don olu la bagan minnu bɛ yen nin nɔ u ye taa de don olu la ka baganw sasa ka taa ni u ye wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka kɛɲɛ ni fasilidi sɛbɛn ale ka kɔrɔfɔw ye u y'a jira k'a fɔ ko a ko kɔni kɛra kinikini belebele caman ye bari sabula ko min kɔni ye maa caman u y'olu kɔni faa koyi bari sabula min kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kani Bɔnzɔn ale yɛrɛ mɛrɛ o ka min kɔni ye secrétaire général min bɛ dangaɲa la ko o tora a la alimamiba dɔ fana bɛ yen ko o fana tora a la ka ani maa camanba min kɔni ye fure caman o kɔni bɔra o kama kan bɛ don min na i n'a fɔ bi ko min kɔni ye jamana ale cɛfini 3 tabaw ye ka kɛɲɛ ni nin waati kofɔlen kɔni ye u ye bali ka cun min kɔni kɛ ko min ye lakana fɛɛrɛsɛntigiw donna koyi nka k'o y'a sɔrɔ dugu kɔni filenkolon cira koyi a dagakolon cira min ye nin juguya walekɛbaw ye olu y'u kɔ kɛ nakɔkɔlɔni kɔ ye wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ dugukɔnɔmaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin
waati kofɔlen na u kɔni bɔlen do ka caya min ye Bajangara ale yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnajɛrɛ fɛrɛba kan haka ja k'u ka dusuma kasa k'a sɛbɛkɔrɔ jira a bɛ fɔ rond-point min ma ko Nangabadu o dugu kɔni kɔnɔna na ko min kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw de bɔlen bɛ iko kɔnɔ kulu ni ka u ka danganiya wale ka a nisɔngoya jira k'a fɔ ko jamana kolatigɛlaw ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa cogoya min na nin nijuguya wale kɛbaa ninnu u ka se ka min ye karakasacɛw bila cogoya min na sigi ka se ka lafiya jidi ka se ka don lafiya kɔnɔ cogoya min na nin dun ye sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ Baramuso info kɔnɔ Seku Bagayogo ka bɔ Sevare ale bolonɔ don i bonya b'a la a ɲɛna kojugu Kulubalilakaw ka Famata Jara Morikɛ Sisoko k'an ka taa duwafiyɛ la an ka taa an bɛ segin ka na n'Ala sɔnna Famata Jara Morikɛ Sisoko an bɔra duwafiyɛ la an bɔr'o la i ye mun ye i ye mun mɛn Morikɛ duwafiyɛ kɔni an b'a dɔn an bɛ ka sɛnsɛn ka se sunkalo ma dɛ sunkalo bɛ ka se dɛ nka foyi tɛ ka bɔ fɛnw sɔngɔ la dɛ maaw dɔrɔn de bɛ yen o kuma dɔrɔn de bɛ yen fɛnw ka gɛlɛya gɛlɛya ani sunkalo gɛlɛya kɛ sunkalo bɛ na n'a fɔra ko a ma nɔgɔn dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u kan ka hinɛ na sunkaloba kama hali bi n'o sɔrɔ fɛnw ka gɛlɛn u ka lajɛ dɛ jamana marabagaw yɛrɛ tɛ ka kuma bilen n t'a dɔn min bɛ yen an bɛna jateminɛ n'an bɔra n'u ye dɔ fɔ a kɔni hakili la jagokɛla dɔw bɛ k'a fɔ k'u y'u seko kɛ k'u y'u seko kɛ subvention kɛra tubarikala ayiwa n'an bɔra sugu kɔnɔ n bɛ n bolo n b'a karika jigi palan ale kɔnɔ n ye n bolo karika jigi palan ale kɔnɔ min kɔni ye anw ka jamana finitigilakaw olu yɛrɛ ka kunnafoni sira min na a bɛ bɔlɔlɔ kan an b'o ta koyi n'o ye forces armées maliennes ye n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye forces armées maliennes ye u ye laseli kɛ koyi o fɛn min kɔni ye fédération de la Russie ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka lasigiden min n'o b'anw fɛ yan n'an k'a ma ko ambassadeur min bɛ Mali ale kɔnɔ yan an bɛ don min na i n'a fɔ bi siga lasigiden ko ka kɛ ni wulikajɔ ye k'u ye fɛn ta ni k'a di anw ka Mali finitigilakaw ma o bɛ kɛ o kɛra dɛ bari sabula min kɔni ye anw ka finitigilaka ɲɛmɔgɔw minnu cɛsirilen don bi ka jamana ni ka se ka ale kuma bɔ minnu cɛsirilen don bi ka se ka jamana ka ale bɔ juguw bolo o kama min kɔni ye n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ale ni Russie la olu kɛlen don ka tɛgɛdi ɲɔgɔn baaraw kɛ walasa min kɔni ye malidenw olu bɛ lafiya cogo min na walasa jamana a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye nujuga wale kɛ bɔ olu ka gɛlɛya ye ko ka se ka nin bɛɛ lajɛlen bɔ yen wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka kɛ ni Russie la ale ni Mali ka tɛgɛ ɲɔgɔn di ɲɔgɔn ma baara ka ɲɛsin min kɔni ye finitigiya ale minɛn kɔnɔna la wa ko kama min kɔni ye ministère de la défense et des anciens combattants n'i y'a ta k'a lajɛ ko u ye minɛn ta ni k'a di jɔnjɔn ta ka di u ma n'o ye bonyamasegin ye wa k'o dira jɔn ni jɔn de ma min kɔni ye ministre de la défense et des anciens combattants le colonel Sadio Kamara ko médaille donna a kan na koyi wa ko médaille dira le chef d'état-major général des armées général de brigade n'i y'a ta ka général de division Umaru Jara ko a taara ka don a fana kan na koyi ale ni chef d'état-major de l'armée de l'air min ye le général de brigade Ali Boyin Jara ko ale fana médaille taara ka don a kan na wa ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛ ni fɛn min kɔni ye araba ye février kalo ale tile 22 ba 2023 wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kun ti dɔwɛrɛ ye koyi ko n'i y'a ta k'a lajɛ Russie la an bɛ don min na i n'a fɔ bi min kɔni ye février kalo ale tile 23 san o san olu b'o ɲɛnamaya koyi ka ɲɛsin min kɔni Rusilakaw olu ka finitigilakaw ma ko o ɲɛnamaya o b'i kɛ o kama min kɔni Rusilakaw kɔni ye u m'a bila da girinda la dɛ o fana ye anw ka finitigilakaw u y'o sen don u ka nin baara in kɔnɔna la u ka nin koromokarili kɔnɔna la n'o ye 23 février o ɲɛnamaya ale kama o kɛra min kɔni ye anw ka finitigilaka ɲɛmaaba minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi wa ko nin ma kɛ dɔwɛrɛ kama koyi ko anw ka finitigilaka minnu filɛ nin ye ko ninnu de ye wulikajɔ kɛ walasa jamana a bɛ k'u ma bɔ cogo min na walasa ka juguw kɛlɛ ka bɔ jamanadenw kan ka jamanadenw ko olu lakana k'u bolominɛw lakana wa ko ninnu de kɛra maa ye fana maa minnu n'olu olu yɛrɛ kɛlen don ka jamana k'u b'a lafasa koyi wa k'u na jamana kɔkɔrɔma don fo ka taa fɔ waati min na jamana kɛra jamanadenw sago ye o kama min kɔni ye médaille o taara ni ka di maa kofɔlen ninnu ma k'a da u ka cɛsiri ni jija ni magɔn ale kan jamana ale kumabɔli baaraw kan o kama min kɔni Rusilakaw u ka cɛden min n'o b'anw fɛ yan n'o ka lasigiden ambassadeur ko ale de kɛra sababu ye ka médaille ta ni ka don anw ka cɛfini saba taabaw ka maa
maa ɲɛmaabaw olu kana ka kɛ nin ye nin tɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an y'a bɔ si ka bɔ www.fama.ml la. o ɲalubalilakaw ka fa Tumata Jara Morikɛ Sisoko ni e y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo don ado ni ye n bolo don bi bɔ ni sɛbɛn ye anw ka ma ko Nouvelle Horizon a ko cogo o de ye ɲɛda kura ye o don sɛbɛnnikɛjɛkulu maaw kumana o ko di u ko an ka taa min ye fanga ɲinitɔn olu ka bunna kun kan an ka taa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko min kɔni ye fanga ɲinitɔn e ko u tɛ fɛ ka baaraw nu don wa bari sabula ko min kɔni ye ɲankɔrɔ yɛ Samake fɛn min kɔni ye fara ɲɔgɔnkan jɛkulu min n'a bɛ f'a ma ko regroupement des partis politiques ko u kɔni bɛ fɛ ka ɲɔgɔn najɛrɛba k'o boloda ko in o ɲɔgɔn najɛrɛ in o tɛna tali kɛ dɔwɛrɛ la ha ka ja sariya sunba an bɛ se ka segin u ka baaraw kɔnɔ cogoya min na walasa an ka se ka bɔ donnatɛmɛ fanga ale kɔni kɔnɔ ko min kɔni ye ɲɔgɔn najɛrɛba u ye o kɔni boloda ko in wa o baaraw kɔni kɔnɔ min ye fanga ɲinitɔn caman olu tun bɛ a kɔnɔ wa min kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya u y'a jira u ka kɔrɔfɔw la ko an bi don min na i n'a fɔ bi ko min kɔni ye Mali jamana a bɛ ka kɛ den kɛrɛfɛ jamana ye Mali jamana a bɛ ka kɛ naganaga jamana ye o kama min kɔni ye jamana tɔw tɛna an bonya cogoya si la n'o y'a sɔrɔ an ma segin a ka ja min ye sariya sunba ale hukumu kɔnɔ o kama ko olu mun ye fanga ɲinitɔnw ye u bɛ n'u hakiliw kolonso ɲɔgɔn na de k'u ka fangaw kolonso ɲɔgɔn na de k'u ka hakilinabaw kolonso ɲɔgɔn na yasa wajibi bilen an bɛ se ka segin sariya sunba ale ka lahalaya kɔnɔ cogoya min na wa u ka nin ɲɔgɔn najɛrɛ in senfɛ min kɔni ye maa caman olu tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan koyi u y'a jira u ka kɔrɔfɔ nun don kumaw la ko walasa min ye Mali jamana an ka se ka bonya diɲɛ jamanaw kɔnɔ ko fɔ an ka jɛ ka baarabolo bɛɛ lajɛlen de sigi sen kan o kama ko jamana ale kolatigɛlaw bɛ ka baarabolo min sigi sen kan bi ko fɔ k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na koyi min kɔni ye Nouvelle Horizon a kumana a ko ko nin waati in na ko fanga ɲinitɔnw tɛ ka dɔwɛrɛ ɲini koyi ko u ko de ye ko fɔ an ka taa min ye sariya sunba min bɛ yen dɛ maga de kana kɛ o la an ka taa kalata o de la wa ko min ye donnatɛmɛ fanga maa ɲɛmaa ninnu ye k'olu nakun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ka se ka na waati dɔ la tɛmɛ an kan wa ka se ka kalataw k'olu boloda cogoya min na min ye Nouvelle Horizon a kumana koyi a ko an bɛ taa kalata la cogoya di k'a sɔrɔ duguw bɛɛ lajɛlen cilen don k'a sɔrɔ kalatabaw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'a sɔrɔ kalata yɔrɔ si yɛrɛ lakanalen tɛ k'an bɛ taa kala yɛrɛ ta cogo di dɛ ko fanga ɲinitɔnw ka kala in yɛrɛ ta cogo ko k'o de fɔ an ye wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko min kɔni ye jamana mara fɛɛrɛsentigiw ye k'olu kɔni bɛna hakiliw juru cani k'u fara ɲɔgɔn kan yasa cogoya min na min ye bakuru o ka se ka sɔrɔ cogoya min na nka ko min kɔni ye fanga ɲinitɔnw bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn de sigi sen kan ko fɛɛrɛ jumɛn de bɛ fanga ɲinitɔn ninnu bolo ha ka ja n'a ma ɲa k'an bɛ taa kala ta kala ka taa Mali dugukolo sibiri ɲɛ kelen kana guwan ka sɔrɔ kala ma taa yɔrɔ min na ko yelima fanga ɲinitɔn kɛn bɛ ka laɲini jumɛn sabati o ko kɔrɔ walasa o kala ninnu o kana se ka sɔsɔ cogoya min na wa ko ka sɔrɔ o fɛɛrɛ ani o dabali foyi ma sɔrɔ wa ko min kɔni ye fanga ɲinitɔn ninnu ye ko n'a ma ɲa u bɛ min ye kalataw kumaw de la k'u ka kalata yɔrɔw u ka yɛrɛ ko fɔ baarakɛ yɔrɔw k'u k'olu kɛ gafe ye ban kana n'a ye tanba k'a di jamana kolatigɛlaw ma yasa cogoya min na a ka ye k'a dɔn tiɲɛ tɔgɔ Mamadu ninnu bɛ se ka taa nin yɔrɔ in na u bɛ se ka taa nin yɔrɔ in na o kama ko nka ko o si kolatigɛ ma kɛ latigɛ ma boli nin si kan ko nka ko bɛɛ lajɛlen na ta k'an ka taa kala ta dɔrɔn ko ni kala tora tali dama ma ko yalima jɔn nana taa kala ta maa minnu kan ka taa kala ta olu tɛ u ka kala ta yɔrɔw la ko yalima maliden dɔ ka wusa dɔ ye wa o kuma min ye Nouvelle Horizon a kumana koyi a ko fanga ɲinitɔn ninnu ka nin laɲini min filɛ nin ye ko jamana kolatigɛlaw ani jamana kotigiw ka taa fara jamanadenw kan k'olu de bɛ se ka nin ko kala bɔ a la e de ka ɲamaɲama bɛɛ tɔmɔ ka bɔ a la nin de sɛmɛ an ye min sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ sɛbɛnnikɛjɛkulu maaw jɛra ka mana Fatumata Jara ne y'i bolo bɔ ne n'an bolo don i bolo don ta ne n bolo don n bɛ bɔ ni min ye i b'o dɔn wa Mali Tribune a kumana e min ye Mamadu Tapili a ko k'an ka taa gɛlɛya la awɔ ale bɛ dɛ Vichère an bɛ don min na i n'a fɔ bi i n'a fɔ anw yɛrɛ bɔra sugu kɔnɔ sisan an ye gɛlɛya caman ye koyi o tɛ ban la sɔngɔ ka gɛlɛ min kɔni ye Mali Tribune a kumana gɛlɛya kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jamana marabaw ale ni jagokɛla misɛnmaninw ko a kumana olu kan koyi ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana marabulon maaw ale ni jagokɛla misɛnmaninw ko olu tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ dɔ bɛ ka todunkan fɔ dɔ bɛ ka nanzarakan fɔ k'u tɛ ka ɲɔgɔn kan mɛn koyi wa ko o kama fɛn min kɔni ye don ko fɛn min kɔni ye minɛnw sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dabalow sɔngɔ ko olu gɛlɛyalen don bi ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛn min yɛrɛ ye sunkalo kalo ye ko ale bɛ k'i sɛnsɛn ka na ko nka o n'a ta o ta min kɔni ye fɛnw sɔngɔ ka gɛlɛ hali bi mɔgɔw ka fɛn min ye wari palan ale kɔnɔna la a ko ma sɔngɔ gɛlɛya ko sɔngɔ mana jigi cogo cogo mɔgɔw ka wari palanni de k'a m'o sɔngɔ sɔrɔ fɔlɔ bari sabula wari min bɔ
palan kɔnɔ ani jagofɛn sɔngɔ ye min ye ko jagofɛn sɔngɔ ka ca ni palankɔlɔ wari ye dɛ o kama ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fasidiba ye ko a munumununa koyi a taara sugu dɔw kɔnɔna la a donna magasin dɔw kɔnɔ a ye jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ko sɔngɔ dɔw ta bɛ sanfɛ dɔw yɛrɛ ta bɛ duguma a n'a gɛlɛya o gɛlɛya i bɛ taa sɔrɔ dɔw ta bɛ ɲɔgɔn ɲɛ waati min kɔni na a donna sugu kɔnɔna la a ko fɛn min ye sɔngɔfɛnw ye ale kabakoyara ko a taara i kunda Bɛnga Tarawele ale ka feerekɛyɔrɔ la ten ko ale ye jagokɛla misɛnnin ye o détaillant don a bɛ Sugunikura ale kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko min ye malobɔrɔ ye dɛ ko o kilo 25 ko o bɛ ka feere min ye 3,000 de la walima ko 3,200 ko o kɔni bɛ ale fɛ yen ko n'i ye jateminɛ kɛ tulu bidon na tulu min n'a bitɔn bɛ taa litiri 5 la ko o kɔni bɛ taa 1,500 la wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a y'i munumunu koyi ko kana Musa Tɛmɛ ale fɛ yen Musa Tɛmɛ ale bɛ fɛn min ye Banangabugu sugu la ale y'a jira k'a fɔ ko kilo 25 bɔrɔ ko o ye 2,800 ye ko kuma dɔw la a bɛ kɛ 2,900 ye wa ko min ye tulu bidon ye dɛ n'o ye litiri 5 bitɔn ye k'o bɛ taa 1,400 o de la ko b'a jira k'a fɔ sɔngɔfɛnw olu kɔni bɛ balansi kɔnɔ ka ɲɔgɔn peze a jirala k'a fɔ fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko Ogobara Gindo ko ale fana bɛ feere kɛ Banangabugu sugu la ale y'a jira k'a fɔ ko minɛnw na cogo a n'a sɔrɔ cogo a ko b'a to min ye sɔngɔw bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ kuma dɔw la wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'o de bɛ ka kɛ sababu ye k'a kɛ nka ko dɔw yɛrɛ kumana ko fasidiba ko ten ko dɔw ko min ye jagokɛla kumabaw ye dɛ ko olu de ka jago kɛcogoya k'o de bɛ ka na ni nin ko in ye bari sabula k'olu ti k'a kɛ a kɛcogo la o kama ni jagokɛla misɛnninw ni olu bɛ ka degun sɔrɔ ko ye dɔw yɛrɛ y'u kanto ko min kɔni ye stage ye dɛ ko taji fana gɛlɛyalen k'o de kɛra sababu ye ni fɛnw gɛlɛyalen don min kɔni ye sugufiyew ale kɔnɔna la bari sabula taji de b'a to mobilitigi ale bɛ taa minɛn ta o de b'a to minɛntala bɛ na ni minɛn ye k'o gɛlɛya kama ko o bɛ k'a kɛ sababu ye ni nin ko in tɔ a nun bɛ ka don nka k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko musobaw tɛ k'a kun ko ye bari sabula anw tobilikɛla musow n'an tɔgɔ min n'o bɛ di anw ma ni sanni feere n'o gɛlɛyara kɔni ko a ma nɔgɔn wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko gazi yɛrɛ min ko o kɔni ka gɛlɛ o min n'o yɛrɛ sispana ka kɛ ni o subvention k'o sispana wa k'o kɛlen kɔ min ye gazi bara ale min bɛ taa kilo 6 la ko o kɔni muso caman bɛ k'i débrouiller ni o ye dɛ nka ko o sɔngɔ k'a bɛ taa min kɔni ye 500 o chargeur wali walima 700 walima 1,100 wa k'o kama min kɔni ye fɛn caman k'o gɛlɛyalen don nka ko gazi yɛrɛ n'a k'o cogoya o kama ni o ko o sɔngɔw bɛ taa a bɛ na tan ko o y'o kɛ cogoya ye wa k'an bɛ taa jaba ale la koyi Burukina jaba ko maa b'a fɔ ma k'o ye 45 ye o kilo kelen an bɛ don min na i n'a fɔ bi nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko an bɛna gɛrɛ sunkalo kalo la sɔɔni wa ko jaba min a bɛ fɔ Belgique ko o jaba ko o bɛ na n'u k'a ma ko Senegali jaba ko o fana k'o bɛ na nka k'o bɛ feere min ye 80 ale de la sefa wari ale la wa ko ɲɔgɔnna jaba ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko o bɛ na 40 ale la wa k'o b'a jira k'a fɔ ɲɛfɔliw la ko nin fɛn fɛn sɔngɔ fɔlen filɛ nin ye ko dɔw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ de bari sabula dɔw bɛ yen n'i y'a ye fɛn ɲumanin a da ka di i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ b'a la ko dɔw bɛ yen olu tiɲɛ ka di u tɛ se ka lamara kosɛbɛ k'o ye Musa Gindo ale ka kuma ye nka ko min kɔni ye jaba min na a bɛ bɔ anw ka jamana camancɛ fan fɛ ani anw ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ko waati de bɛ olu la koyi o kama min kɔni ye kuma dɔw i b'a ye jaba a ka nɔgɔn i b'a ye jaba ale jiginnen don nka a y'i munumunu kana min ye Bamakɔ suguba ale kɔnɔna la a sera Musa Jalo ale ma o ko min kɔni ye Musa Jalo ale yɛrɛ ye jagokɛla ŋana ye min na ale b'a bakuruba di maaw ma a ye ɲɛfɔli kɛ a ko k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi a ko da balo sɔngɔ ko a gɛlɛyalen don hali n'a sɔrɔ min kɔni ye jamana ale y'a niyɔrɔ saraka la bari sabula ale ye subvention kɛ nka ko n'a ta o ta dɛ min kɔni ye maa dɔw ye ko olu kɔni t'a ɲini ka a baaraw lafiya dɔɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye jagokɛla misɛnmaninw ye ale kumana olu kan koyi ko olu tɛ jago sɔngɔ jigi nka fɛn min kɔni ye maa min na ale bɛ hadamadenya hakɛ yɛrɛ bunankun
a b'o ɲɛdɔn ala o de ye fɛn min ye Denba Ibrahim Kante Denba Ibrahim Kante ko ale de ye ɲɛfɔli kɛ a ko min kɔni ye la direction n'o ye général du commerce et de la consommation et de la concurrence n'o ye DGCC n'i y'a ta k'a lajɛ ko olu tɛ ka wuli abada k'u ka larawuli kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na bari sabula subvention min n'o bɛ bɔ jamana kun k'o fana ye tiɲɛni dɔ ye jamana kun wa ko o min filɛ nin ye dɛ ko u kan ka fɛɛrɛ de kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko mɔɔw kan ka lajɛ ka kow ni ka a fara ɲɔgɔn kan ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan sɔngɔw ka jigi k'a lajɛ ka jateminɛ kɛ nin tun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an y'a bɔsi ka bɔ Mali Tribune ale bolo Mamadu Tapili ale ni Mana i bonya b'a la a jan bɛ nɔ Fatumata Jara Morikɛ Sisoko ko waati sebali o tɛ ayi a tɛmɛnen o fana tɛ ayi waati yɛrɛ yɛrɛ o de ye waati ye tiɲɛ don ayiwa bisimila Morikɛ Sisoko nam an bɛ an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo ala k'an filɛbaaw fo n fa ne ka kungilanaba a bɛ k'an filɛ nin waati in na n b'a fo ani ne ka maquillagekɛlaba yɛrɛ furu ni kanu tanti n b'a fana fo a fana bɛ k'an filɛ n bɛ an filɛbagaw fo k'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo k'i yɛrɛ fo ka nɛgɛ karafetigi k'a fo k'an ka baraminɛ kalanden Damelekɛni k'a fo ka taa yɛrɛ fo Fatumata Jara nin waati in na ka ni anw la sisan an na sigi yɔrɔ kalifa ɲɛmaa Modibo Jalo la ale ni sigi ni ka kuma di faso jama ma bɛn ani kelenya kɔnɔ o kuma anw bɛ taa an bɛ yan bila